Somebody got it. I cannot do that. Somebody look what double in it. Como sai la mabro double. La dru sai la mabro double. Check it. Trouble to get a mabro double. She's a number of gamro. She's a funny in a put a heckling. I'm going to put that thing in it. Teresa Baroda Bora Naga money for the second, you know. Mota Gula Mota Guantam, what a Brella Bola Guanta. What a Manga brings the three well better, but the very Mapro Mono Gokuramonaga Animaturuna. Animatura Murio to Soko, Tamayakan Naga. Togola David, Cabo Puri, Cabo Tula, Anyamakono, Canamali Bade Mono, Cotrisa Gazem, Aporo, Cabana Sumuka Blue, Nesumuja, Bobo, Nesumuma, so second. Probably the boy is doing your way. I'm not going to be no. Bana Maya go to Pundavara. Kramo Burboka, Pano. Quando me la sono lavo, quando sono la come tu la uli fulo, ma come quando poi cambia la lunga. Tu so che te è tutto mani e manga tutto mani non da mani manga. Ne vuole sai ni maga. Vuoi va foto fulo da cena. Mana dosi Allah jahe. Kunu ko dosi ani bidosi apre tekliye de. Mari babe mo ko tambulo ki yala ni dosi e o tekliye. Dabe su ko fa shegi ani dosi e o tekliye. Mo ko dabe dosi kunu do ka do wala fata ne wala fata. Ko wa ko lo la di mano. When you do so, you said you go to the my neighbor does so well to you. Those are the get that food to you. Nima bought that food, I said, I didn't want to guess what we have here. Yes, what I like, my cat was so young as we know. What is the weather? Babu ko loka muri babu ko musoi bora muri babu ko chelu bora kunna la trisaka sala ma bora la kana donko mo kay bina holla mi mana ga kana ga ko be ya ko sini demete ni mo ko ba bulu de ba sa ga na ma ya ko boro da bora amuni ta di maga kana mo no bulla ko do so moni. Does the money for where some way one water? After never know you are second. I will not do so. Let me so long. Those of you must also and let us forget the one. Those of you my neck and walls of the solar, you will get the one. Those of you my God, that's all, Shaggy. Caso does the phone, you will get the one. So when you mark up with the water, what a good and good. Now, when you go for road, I will not.
compagnie à 2 ans, on est envoyé. Bagi mana 2 ans là. 2 ans là, il y a son moyen de faire. 2 ans pour les faire du bail. 2 ans, on a bien pour la chagrin. Avec un bon de pays, il y a quoi. 2 ans, on a pour la 2 ans. Quand des sacs de Oula Fata, Oula Bandana, I been saying to go, come from one and 2 years, you can put a whole like Gajiya zira to na mi ma shage to so ni soma lu na soma ni to so lu te bo no na ari mo ma soma ni to so ta bravo dunia ne la malia di no monna ma pe ga ira mo ni to na muri wa ko to so ya ni so ya ta klenye ma fe ga ira mo ni tu na muri wa ko so ya ni tu ya ta klenye be fala ku de bala sagi trawule ba ko trama ga ba ya trama ga le ja ba si de dunia dilo bi mata kle ro jale ga dilo trama ni ga trama ga lo mo ma ga mana ga do so ni dunia kadu zamune no ina te ila wuli siri saka sele ma ro la ba je ne mo ko do ko la je yero siri so ko lo ko ka saka bo do se la bo ba bu ya ka te je no kan ne so so ke la je na ka so ma ko le je ko siri si lo ma ka do bo ya so ya ko no do so se ki me mana ka do so ya ko ka do bo ya so ko la ni siri je ika sugo logo bana sugo mana sa logo bana nama sugo wa logo bana dozo ka ta dozo ngoni ye foka dia ba sa ke trawule imana ka dozo logo bana no ka sire ma dozo la le loga ale ka sugo logo ni mana ba ke bila dia ma bani ka manya nyoma mo ka dozo ya manya nyoma mo ka bangone ka ya manya nyoma mo ya trawule o ka to ko ta so sia ila dia mo ya mo ko so le bululo ni sije ni so ko ba so e kan ja be na to so ka ko ni no ko do ni ni bulu ta ta shi ni na ko u bo na so do so la kana ka Nukura dinga doso kama ka jabe doso ya Allah ba ni sinije
tɛ dugu ni dugu la i y'a faamuya foyi tɛ donso ni dugu ni kungo la donsokɛ kɔ i y'a faamu cogoya min na donsokɛ kɔrɔlen o de ye suma ye a bɛ se ka kungo lasɔrɔ ale bɛ fura bɔ k'a di banabagatɔw ma ani sigifɛnfara bɛ minnu na ni walikan kalan nana ko jinɛ jinɛ t'an fɛ yan sigifɛnw de bɛ yan i y'a faamuya donc a kɔrɔlen a tɛ kungo sɔrɔ a mɔden minnu bɛ k'a kɔrɔ a n'a den labanw a b'olu bila donsow kɔ olu bɛ yiri sugu ye a b'u bɔ k'o di cɛkɔrɔba sigilen ma n'o sogo ɲamatɔ faga don min na u bɛna ta woso la a bɛ taa kungo kɔnɔ k'o ɲama la kari k'o ku tigɛ ka sɔrɔ k'o u bɛ sɔrɔ k'a muso bɛna da so wa ne b'o donsoya de kan n b'aw kɔrɔ ka kɛ soma ye 2021 ne ye mɔgɔ yɛlɛma Mali 2 faga kelen kunkolo bɛ n ka cɛso kɔnɔ mais cɛ o cɛ ni mansa ka cɛso kɔnɔ i t'a dɔn ne tɛ taa fɔlɔ yɔrɔ bɛɛ la jiri ye n kanu i y'a faamuya donc n b'i fo kosɛbɛ i ka wale ɲumandɔnya la ba kelen bɛ yan k'a kɛ ka dugu jasa k'a kɛ ka diri ka kala ni a ka furafini furajɛ o jasa sayɛlɛma min filɛ nin ye fo k'a don hɛrɛ la k'a bɔ a hɛrɛ la ko bɛɛ b'o ka diri kɔnɔ burabugu kɔnɔ ka da jugu kaladibi la ka kalifa bandi sunso 9 la ka kalifa bandi sucɛ 9 la ko kɔntorɔli sanɛ bandi mori kɔli fila fana wala fi ɲalikɔrɔ de b'o ka ja moriba sa da sɔgɔ ni sɔgɔ furama k'u ka don diri fɛ k'a tɛmɛ ka furabɔ la burabugu kɔnɔ i da sɔrɔ fini ko i ɲali kɛ musoya kɔnɔ hakili la i dɔɔni fɔ jama ka ca dɔ bɛ minɛ bɔ o wakilaw bɛ d'i ma o tɛ dɔwɛrɛ ye sogo turu sɔngɔ de don wari tɛ donso kun nka a tɛ taa saraka ɲini mɔgɔ la i y'a faamuya sogo turu sɔngɔ don a bɛ kalo min na nin ye wagati sogo tɛ faga i bɛ jamana kɔnɔ i ka sogo faga sariya kɔnɔ janvier le 15 janvier ka taa le 20 na sasi bɛ dayɛlɛ sariya bɛ papiye d'a ma a bɛ se ka taa kungo kɔnɔ k'a daminɛ Mali la ka jigin n ma sama f'i ye ne ye sogo ɲini ne ma sogo jɔ a bɛ donso a la i y'a faamuya i ni tile dɔ kanu hali tun bɛ fɛ k'i bolo bila a kɔrɔ o jɛ jigi ye a bɛ sira min kan Mali la sira fɛ mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn dɔn fɔ yɔrɔ la dɔw nana dɔw t'u yɛrɛ yira anw tɛ yɛrɛ yira mɔgɔ yɛrɛ ka kan dɔn dɛ i y'a faamuya o bɛ na yan ne filila ka fɛnw kɛ sisan olu ka hakɛto masini filila sira kan Baba, ni fana wani shagi na ni shiga jete bije dongli jete ne bi shagi don fɛn min kɔnɔna na o ni donso an fana tɛ kelen dɔɔni o ye kɔma ko an bakɔrɔ dɔ de filɛ nin ye tan tɔ n'o ma torofe ye mana toro tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni shagi bɛ yen ka ban banna babugu toro kɔfɛ mana torofe kɔfɛ shagi bɛ yen donc n bɛ shagi ne fo a ka hɔrɔnya la quoi ka bɔ Banakɔrɔni ka se a ka jan quoi donc min bɛ n fɛ dɔrɔn o ye foli de ye quoi k'a dan sɔgɔ k'a ni kun o ka kala jan n'a la. Banakɔrɔ ne dɔrɔn kɔni ma kana ma kuma jugu ma i da ka donso ŋɔni fɔ shagi ye ka n jaabi donsoya kɔnɔ moribabugu ya k'a jalen ye ka donsoya jasa wa kelen ko ne ko ka turusɔngɔ ye sɔni sɔgɔ ko ka ɲɛnabɔ turusɔngɔ ko bonya a jalen ye dɛ shagi mɔgɔ ka taa mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ man tɛ dɛ muso bɛ tɛ mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ woloduya mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ sɔrɔ kɔni bɛɛ bɔra i mana fɔ ko ŋɔni ka fɔ yan moribabugu bɛɛ tɛ se ka ŋɔni fɔ kɛnɛ sigi ye moribabugu a mana fɔ ko kɔnɔlu ka wele ŋɔni fɔ i ni su cɛ min filɛ bolo nin ko se ka bɔ Banakɔrɔ ne b'a dɔn mɛ a tɛ ne dɔn kɔntɔrɔn sɔrɔ terikɛ de ye a bɛ kɔntɔrɔn sɔrɔ ka bɔ Mɔgɔla sɔrɔ
hali bi a filɛ bɔgɔ la a ye forow de bi ka namasa forow la sani ka san wɛrɛ kalo nin cɛ a warabankɔrɔ n b'a nɛgɛ dalu d'i ma i bɛ mobili boli ou bien i bɛ moto boli n'i ma se i b'a fɔ ne yɛrɛ bɛ moto san ka d'i ma n'o ma kɛ o y'a yira ko ne ba wolola wulila mais n m'a kɛ donso de kama dɛ donso n b'a dalu d'i ma sini n'i y'a baara n'a ma jaabi i yɛrɛ bolo i b'a fɔ dirisa a b'a fɔ ne yɛrɛ b'a san ka d'i ma ko abu ni ko ko wa ita sɔrɔ ni ko banakɔrɔni Umaru siɲɛ ta n'a b'a n'a b'a fɔ Umaru siɲɛ ta n ta ka wuli tɛri don Sultan Fara siɲɛ ta n b'a jasa d'i ma ba wa sani sini tile ka bin i t'a sɔrɔ ni ko donso segi ma kɔni man ka mɛn ne bolo i baro dabɔra a kɛ goya i mana mɔgɔ la wula ye min ye a bɛ nimisa wula fɛ baro man di dɛ maa n'a k'i wele sɛgɛnɛ ma kɛnɛ ka k'i jɔ kɛnɛ ka jɛra i y'i kɛnɛ k'an fɔ n ye donsoya kɔnɔ cɛ k'i lamɛn ka donsoya jasa di n bɛ ɲini ka sɔnniya kɔnɔ n'i ka tɔrɔ fɛnɛ ko n ma kɛ e talabolo ye n'a ka kɛ mɔgɔ ko ye o n'a ma kɛ yirikuru ko ye gansan n'a ma kɛ nɛgɛ ko ye gansan bari mɔgɔ tɛ kɔmɔ mara ni tɛ kolo mɔgɔ tɛ kɔmɔ mara soya t'i bolo mɔgɔ tɛ kɔmɔ mara ni tɛ yiri gɛrɛ n'i ye kɔmɔ furu ne ma kɛ koloma ye sogo bɛ ka kɔmɔ ko lanɔgɔ i bolo gansan ni mi bɔgɔla sɔrɔ o wele ka bɔ bɔgɔla munifɔbala ni karamɔgɔ wele ka bɔ bɔgɔla ne wele sumu na bɔgɔla Sulomani Balo Jara kawa sumu na bolokɔrɔ kiriba tibo na bolokɔrɔ suru barika sogoji tigi mɔgɔ wele ka bolo ne wele sumu na Ninakɔrɔ baro yɔrɔla bari sumu na yɔrɔla bari wele ka ba ne wele kɔngɔ ko la ba ko la ka yata bi ko o na we te ka kɔrɔ tele bala ka bɔ ko la ni ka kɔma tigilu ɲɔgɔn mɔ k'a lɔbɔ kɔnɔ sibo ɲɔgɔn mɔ ani ko lɔbɔ kɔnɔ n bɛ fɛ i ka to suya la ni suya b'i bolo kɔmɔ ko kɔnɔ n bɛ fɛ i ka to kɔrɔtɛ la ni kɔrɔtɛ bɛ y'i bolo o tɛ kɔmɔ mara ni kɔrɔtɛ tɛ y'i bolo la dɛ kɔrɔtɛ tɛ kɔmɔ tigɛ min y'i bolo k'i la kɔmɔ bɔ dɛ ne tɔra y'i ma kana bɛn man kabini ka bila kɔni fɔlɔ ma deli ka kɔni f'i ye kana to n ka kɔni ka duba i la dɛ sitana bɔra kɛ yɔrɔ la Moriba Bugu i suya ka k'i bolo i la kɔmɔ ko kɔnɔ dɛ i ka kɔmɔ jasa ka di ne juru fɔ kɔnɔ ma ko fɔ diɲɛ ye dɛ nin mana kɛ sababu dibi ye fa a bɛ ko kɛ n ye Zori ko bawa mi ko nasira kuma kuma doni hukumi ba doni hukumi o ba ye ni ko kuma kimi kuma yɛrɛ ni ko lamaka ko bɛɛ lajɛlen ma ko dasi yɛrɛ ko kuma kuma yɛrɛ ni lamaka ye o b'a fɔ ko magali kɔrɔdɔn i b'i ka dumuni kana fo ka se san 100 ani san 50 ma ka san ka sɔrɔ i ma kɔrɔ mais fitini mun b'a la bɛ fitini f'i ye parce que mɔgɔw ɲɛ b'a la ka bɔgɔdaga ka fura k'a kɔnɔ ka bagijɛ bila da la k'a tobi fura ji b'a kɔnɔ dɛ k'a tobi ka sɔrɔ a ji ma bɔ dugu ma i bɛ k'o la san 7 nɛgɛ tɛ subaga tɛ damatigi tɛ m'o d'i ma bɛ tila ka nɛgɛ kelen d'i ma kɔnɔguwan ni kɔnɔ bɔra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a k'i siɲɛ 3 e bɛ b'o kɔnɔ o bɛɛ bɔlen kɔngɔ ko bɛɛ jɔ ye mɔgɔw ka ca n'aw ka bɛ kumaw bila a tɛ bɛn nin kalo in a bɛ kalo min na a tile 29 an yɛrɛ denmuso ka fana bɛ dura la Sarawa tile bɛna a fɔli kɛ
Kadang-kadang
Francis. Alekabuya kila kununya, kapunyono mujamoni. Kajabrani kulo Francis. Kajabrani kulo kane kulo kane. Borogaya makume borono. Borogaya makume borono. Aleka muni bose kubaka kaja bora. Boga desa ma. Aleka muni bose kubaka. Kaja kubaka kaja muda buluno. Okore mo bena. Vieux que moi, bon mouté moi, pas protéger, vous ne pas protéger, voilà les bien moi. Voilà qu'il y a tout qui veut bien moi. Quand il y a pas de il y a pas de parce que vous n'avez pas le droit de Amade Waini Amafala Toma Wunekamulo Somebody put him what you have you know you have been. Take a Kodona Waini, you must have to go down for the drop of it up for the drop of the Come on, if I get Wani fone mo fona kamane nena wani bo biesi ale ke bo mo bana safi katiya tele ko ni tiya mo ka tiya mo mo ta kana blade ko mo biesi se ko ta film la ka bo bana safi Kadiri mama ya biesi se ko ka ta mo nyonye Kakele kono yebie bulo kanina do ba na kanina bulo ale di ko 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 ma mo ni bie wanya mo ni bie ne mo nta o ma jane Baba do so ina o ja ko duye ka ke do ko so mo ni bulo Bien voilà pour ma bonne roule n'ayez mon vie il veut que papa tamana il veut que wamba tamana il veut que wamba tamana bila kuwa tunga tazasa kasolo kando sema tongele Ora bako mo no tuwekele do pata ni ba ko ta bari musu ni tsira Why
je kɔni ko ye ɛfɛ nimisa i ko i ka fata damana wala kɔni ko ka sɔgɔni yɔrɔnin an bɛ kɔta tigi wele n y'a fɔ kɔta tigi ɲɛna ko tigi ta la ko nɔnɔ mun ni donsokɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo a ko ne kɔni ko ma ko n bɛna sɔrɔ mɔgɔ bolo a ye sɔn nafolo la kɔnkɔni dɔ t'o ma ko ka sogo ɲini n ye wa ne ka nafolo bɛ n bolo ne mago t'o fɛ ma kɔta tigi barika ye o ka ne wele a tɛ fɔ o na ba tɛ na ka malisɔn tɛ tulu fɔ kɔnɔ kungo fɔ ka tiɲɛ la. Voilà, il faut que les gens soient catastrophes. On a les gens qui la protègent. Guarda ya bele kuma no. Basiri mi fora. Aflori. An yɛrɛ animateurs t'a filɛ nin ye. Jurufɔbɔ k'a b'a kɛ dɔɔni k'a b'a juru jigin dɔɔni. K'a bɛ hakɛto ɲini kɛ donso fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan, soma fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan yan, k'a bɛ hakɛto ɲini kɛ o bɛɛ lajɛlen fɛ. K'ale donsow ka kalanden. Ko donsow ka hakɛto. Ko donna kɛnɛ la cogo min na ka d'a kan donso fili t'u la, donso taamasiyɛn foyi t'u bolo ka na kɛnɛ kan ko donso ka hakɛto la. K'o mana bɔ yen,
karamɔgɔ baba k'a ye fɔli min kɛ I ye fɔli min kɛ a kɔrɔkɛ ko ni balakuturu de ka di ye walima sidekuturu de ka di ye k'i k'o fɔ sisan nɔ ni Ala sɔnna ma ko I mana min fɔ o fila la ko kelen bɛ sɔrɔ ka d'i ma ko bala ɲɛnama de ka d'u ye I tulo b'o la k'a bɛ sɔrɔ a mana kɛ balakuturu ko ye Bokari Sisoko n'i sera wula fɔta ye wula bata ka bala bila kun kan ka musula kelen fɛ ka kuturu ci juru kɔkɔrɔ b'a kɔrɔ a barika da barika ma na barika ye ninnu bɔra donso la an bɛ kɛ donso ka kan fɔ dɛ wa ni kamara le k'i wele buna tɛ ka k'i wele bama tɛ ka k'i wele aw tɛ wele kan n'i ye mini minnu la ka fɛn jira ko mɔgɔ ma ca dɛ nin kɛra tigi y'i ɲɛ kɔrɔ ka kelen ma n'o ye mɔgɔ ye a ka taa ma ɲɔgɔn ye an kelen ma fɔ ka ɲɔgɔn ye ne ma fɔ tigiya ma tigi bolo wali kama a bɛ n ka jafa ko dɛ badenw ka jafa ko dɛ musow ka jafa ko dɛ fana bɛ jafa la i b'a fɔ jɔnti bɛ nin na ka na jɔnti bɛ nin na ka na masala mana min sigi jɔnni ye dunuya sigi ye kojugu ye kabiri ka ne bila mɔna bila dunuya kabiri ka bila donso ni kɔfɛ Bokari Sisoko mɔgɔ ma ne sɔrɔ sira kamana la mɔgɔ ma ne sɔrɔ sira wula la mɔgɔ bɛ sira kuturu ko fɔ a fɔ Bokari kamana ko ne mɔgɔ bɛ sira kuturu la Bokari kamana o tɛmɛnen fana fɔ ngɔnɔ bile ma fɛn wɛrɛ dɔn n'o bɛ diɲɛ ɲɔ tigi la wolo bɛ ɲini dugukolo tigi la sogo bɛ ɲini sogo tigi la dunuya nafolo bɛ ɲini nafolo tigi la o bɛ ɲini ngɔnɔ bile ma fɛn wɛrɛ dɔn n bɛ donso kɔ n bɛ sɔgɔli kɔ n bɛ karamɔgɔ kɔ ka diɲɛ nafolo bɔ Tarawele ka ɲɛ kɔrɔma fere la dunuya. karamɔgɔ Moro I karamɔgɔkɛ Moro Tarawele Kolokani Moro k'a b'o jansa malobɔrɔ kelen k'o d'i ma sini Simon yanni a ka taa ka bɔ baara rɔ an balimakɛ nana ka bɔ ko Côte d'Ivoire Togola TV a filɛ ale de bɛ ka jaw ta donc n'a yɛrɛ sɔngɔ sɔrɔ ka taa a sigiyɔrɔ la o bɛ diya an ye aw ta sɔgɔli ko jago bɛ ninnu na wa i ni ne ka mɔni dɔw bɛ yen nɔ e tumana kɛ ŋuna ka yɛlɛ ne filɛ ka mɔnɔ tulu min ye mun ne tun bɛ kɛlɛ kuturu la ka bɔ i filɛ yɔrɔ min na n y'o sɔrɔ mɔni bolo ni Bakari Kamara wulila a diɲɛ na ka ne ye a sogo ko la ne ka sira kuturu kɔni tɛ ne ka sɔrɔ sira kuturu la o ne b'a dɔn o bɛ di dɛ a ye sɔ bagan minɛ mana a tunya ko ma siri si ko la ko n tɛ k'a tun ko la o kɛra Bakari Kamara bolo wa nin bɛɛ tuma la fɛn min a tunya na ko fiɲɛ mɔgɔ ka taa mɔgɔ ka taa mɔgɔ bɛ n'i wele mankan mɔgɔ bɛ n'i deli mankan mɔgɔ bɛ n'i ta tulu mankan a ka yɔrɔ bɛ bɔ i yɛrɛ biso la moribabugu dirisa sisan baro la moribabugu dirisa ka se la ma baro la moribabugu a
kɛra ne kɔnɔ ye i ka so tɛ mɔgɔ la bɔ i yɛrɛ tɛ ne so tɔgɔ la i ka bolo bɔ ko de ye i ka waati ko de ye kalanden ko fɔ ne mana den ni ye mɔgɔ ya faamuya i ni dusukun bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ ko bɛ diya ye wulujugu jumɛn wulujugu fana dusu la sɛgɛn ne de k'a f'i ye ko n'i y'a fɔ ne bɔ sisan k'i bɔ Bukan TV jual ini kan aja. Sini dulu aja. Siapa perlu kamu? Sini dulu aja. Musuh mana doa muda serba. Bambu aja. Sudah ada sana ibadah. Kalau kamu buat sana ibadah. Ni betul mana buat sebelum. Mbɛfɛ k'i bila fɛn dɔ la i k'i garijɛgɛ la dɔ la k'o ye n'o ka kɛ wagati jan ye o lɔgɔ bɛ na o mana kɛ waati minnu y'i bolo o lɔgɔ bɛ na. Wa i ni ne kɛra mun ma fana ye sen tɛ n bolo ne kɛra sen kelen ye. Sen kelen kɔnɔ o bolo tɔ ma sen tɛ n bolo. Ani ni kɔni tɛ n'i bolo sen bɔ la ka n'a kɛ i bɛ jaabi. Karena menyampaikan pada dulu dia berjaya, akhirnya penuhnya ikan bos dengan malah kayak lagi ini. Aku berapa orang orang ada Porque lagi kamera saya bocil apa? Porque itu orang apa kamera saya bocil apa? Porque kamu jaga saya bocil apa? Aku kok programnya apa? Makanya dia yang makanya ibu program aja. Banyak kan bola ya. Banyak mereka punya lah mereka. Ini dua kali mereka ini semua ekonomi. Karena diri saya saya mahu orang berbamu ya. Kalau tu jaga ekonomi, kalau dia jaga ini, abi berubah. Margo yang wajib bukan ni mah, kunci kena bawa bukan kalau beri kata orang, ni apa barang? Kita beri makan, bulan makan Iko ye fana ko dɔ bɛ fara a bɛɛ dɛ iko k'a kɛli tigi ye n'a kɛli tigi ye i ye fɛn min kɛ a fɛ jama in na i bɛ to kɛ a fɛ ko tigi bɛ ɲini so kɔnɔ de ka n'a bila jamana kuma la parce que n'i ye jamana ye o kuma dɔ fɔ a bɛ se ko tɛ ni ma ye n'a ye tigi kɛ a fɛ so la a b'a f'i ye parce que ne bɛ mɔgɔ min na kɔrɔkaw ala bɛ ne la baga fiɲɛ la baga fiɲɛ kɛ la.
Nyamo ya doni, nyamo ya doni, wala mulondo kolonde. Kuma ma juguda karafa malangulo de. Naam. Kaba bugo so mu ko ni na ka so plene. Ale ka fole ko no ye. Ma ja wara ti bo na o to na mu ya ye bolola. Naam. Ka bi so silva la ya la Afrika. Ana ra man lo no ma so plene bulo.
Muso donna bɛɛ cɛ wa? I tɔgɔ ma dɔɔni. Ah. Mais ne mana fɔ ko i ye sirasi président ye ka sɔrɔ k'i wele. Na ko mɔgɔ y'o fɔ bi na. A ba isa wele. Naamu. Sirasi président wele ka bolo ka dugu. Dugu ba isa ka diya. Ale ka dugu ne ka dugu ba isa ka diya. O de kale kale ɲɛmɔgɔ ye, kale ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye fu. Ne ma ko ba isa la. Ni bɛ se président bɛ ka na ka na fu. E ma mo je ba ko wa. Kale fu mo je ba ka na diya. Ale ka dugu ne ka dugu ba na ka ko na diya ni ka ko. O de kale ma ko ka diya. O de ka ko na ni. Bien dans ta main que Milan va ta main qui tu so. Ana bi ka da mo ya ke be. Ah. Bi ka da mo ya diya. Na so la ko ni ta ju ba la. Ba le na yo ka da mo na. Na ka ko ya mo de la. Na ke je ko ya mo de la. Mo ni ka ke o le ke o le ti ba to mo. E mo la ka du ni so me ni mo ye ba ko. Na so la ni ko ya ma ti ko du ye. Ni ka ni ko ya ma ka ko ta. Ida ko do ke du ko ko ye mo ya ta do ko ni ya. Ko ye sa ba ta sa ba. Ngolo tala. Ni ko ma ni. Ni ka ko ko ni. Ni ko mo ni ma be la be do ko ni. Ai viu. Ta ko do ke du ko ko ye. Ni ko ko. Sukora ne bala ne ba su ba ye kele ya. Ba mu do na ma ni. Sakara ba mu do na ma ni. Ba mu do na ma ni. Sakara ba mu do na ma ni. O de na ke la mu ja mo ye. O de ke ma ni mo. Dia ko ni. Abosi ko na ka ka ko na. Ka ko do ke du ko ko ye. Ni du se ko la de ke be mi ma ko. Ba ni ni ta ko na ta ko da mo na. Polo bila firi wara jɔrɔ bɛ npogotiginin de la o sakɔrɔ tɛ jɔrɔ la o b'a ɲɛ dɔn. Tukora mara ye ba ye tuba ko ne. Mo. Ah. Naamu. Naamu. Damele. Ah. Ah bon. Naam. Odo. Naam. Dabela. Nakano mo wele. Nakano mo wele mo ba bu ya. Mo wele ka. Ngono wele kelengele. Ni mo le. Biyo kulo bilaga. Ya duye ni mo do. Mo do ya duye ni mo do na. Mo ma diga je mo ko ye. Ni mo do ko se ya la. Mo diga mo so ko ye. Mo bo no se la ni to mo. Dansogo. Ko se mo duye ni mo na ka lo la dunya. Kada mo na dem ni de la. Ah. Ana
mana bila jadi berkati lah. Oh, ne benda mana mereka? Ah? Gimana muda mama kuma? Muda kaya mama kuma? Kalau kaya mama kuma? Mama bergani, aku tak bergani. Saya dengar orang muda, orang ibu. Ada pula lagi yang muda sudah berumah, muda muda cuma menjalan. Kakak kau tak boleh tu lah, bos jasa. Kau tidak belum kau tidak kota. Kau tidak siapa kita mana boleh nombor segala, kata berapa nombor segala, nak boleh nombor segala, kata dia nombor segala, nak boleh nombor bola, nak boleh nombor bola, bola kerja kerja, Bulu dengan Murmuyan kerja yang bola. Mana belakang orang dia? Sibo, negara belakang boleh kan? Ni bola dua lah. Kalau koruma, koruma sini mana? Karena boleh kau boleh cuma bulu. Ni kan bulu. Gunung ya pula gunung. Ni kan gunung. Gunung apa pula gunung. Ni kan gunung. Gunung pula gunung. Gunung pula gunung. Ni mau macam ni gunung. Ah? Mana bawa pula gunung pisau kota. Mana bawa pula gunung kereta kota. Nanti dia tu selalu bulu. Bulu apa tak? Bulu apa tak? Kalau berada di pulau mana bukan bulu. Bulu pun tak ada bulu. Amerika tu bukan bulu. Amerika berapa dah bulu bulu. Nak boleh ni bulu bulu. Apa nak dulu mana? Oh. Kuman mana? Kuman yang berapa? Kumua banyak orang tu. Punya asyik boleh putus sekarang. Oh, ini bisu nampak lah. Nai zaman ini baru tu. Anak semua yang banyak. Kompeten tu. Makan. Ini apa orang boleh ke? Boleh. Ni kan dulu boleh. Mujri negara yang berada di dalam logo tu mana kalau mana ni bersama mulia dunia berada tu mana mana dulu mereka tu mana mana mereka tu mana Muhammad mereka tu mana ini bisa apa boleh mampu. Anjalah. Bawa ni dah sahaja kalau orang masuk ke. Bagi semua apa cuma milion nego. Bagi balang ni milion nego bukan ini. Kemana bola nanti dah. Dia macam. Mati dah sih. Kalau mana bola. Kita ini belum buat. Pernah itu mai, pernah ni baru lagi baru buat kena orang. Ada berkaitan ini ada kain lu buat orang ini. Kita. Makanya mo. Tahu dia orang. Tapi sudah ada agak dong. Jangan ini. Apa ni?
Ada bantuan ada. Kau benar suara. Kau orang menegak orang tua. Kau mana kau mau hendak buat? Belum ada yang perlu. Kita buka jauh. Belum bisa buka jauh. Awalnya jauh lah, buku. Macam mereka juga orang. Awalnya jauh lah, buku. Macam kau juga orang. Kalau betul betul, kalau mau buku. Kalau betul boleh buku. Buku kamu nak buku. Boleh kalau apa kau buat? Kalau tak, ayah juga orang buku. Kita buka yang kau dah belum. Bagaimana dari itu? Kalau orang yang bodoh, bodoh dari itu. Dulu lagi. Ambil dulu. Ambil jatah dulu ni dulu. Itu apa tadi? Lagi tu orang dulu. Ini dah tu dulu. Ini dah kena bawa je dah. Asal tu jauh je. Jalan ni sikit sedikit macam sana. Bawa macam ni bukan macam pun. Sambil balik dah. Sambil balik dah bukan. Como tiba la naturaleza, la dura tiba la naturaleza, sabra que ya naturaleza, naturaleza no está ahí. Para que vaya la paz, karena semua nak bola, boleh bola. Bola tiada ada yang kawan kita bola. Tapi ni semua, ni mana dia bola, apa yang bola ni? Macam perlu kan bola. Minggu, umaga minggu. Mari semua yang punya, ni mana yang semua yang bola. Mari semua yang siapa? Kalau anda yang saya makan apa je, mana pun boleh boleh je, ni tinggal ipas je lah ni. Nak suruh sebut dah je, nak siapa? Dia je yang pun, dia je apa yang tu. Kita tu semua mula faham je. Bari sabu ya aja. Cuma saya sebab dia. Mana ke bangkai orang mau? Kan orang mau dia lah dulu ya. Kan orang mau ke boleh ni. Itu saja mula apa? Ke boleh bila. Kerana Halo. Kadang ada mata ni. Pukul sebelas kali. Sebelas jual kena dah. Apa kan beli ni ya bangsa apa? Kalau bola ni saya belum. Kita boleh dia boleh. Sabru kalau aku ni dia boleh. Saya betul kalau aku ni dia boleh. Jadi kalau aku ni dia boleh. Atau kalau aku ni dia boleh. Ni macam bola apa tu belum. Ini dia. Jika perlu apa? Mereka sampai
fina ka so ma ya ko ne fina ni kula jama ne ko ye na da mo do ko fina ma pa kan ko ma muri ba ko ka ya pa kan tenu muri ke na ka ya pa kan tenu sa pa kan tenu muri ba ko abe sa ta ni ko bo ati ke so ya ta ke ba no ne Barcelona boya tamani Dodo aine ne mona patha ho je na wa pulu ta pulu pale era ba ya pulu pale o pulu ma jare o do na ne ba ne mona na ma barika abarika sara ki la pa kanda so wa la pulu ko ka so me ne mona na ma pulu Kakono de sino kuti abajuro ale ka kono de sa mogo kalo kele ko ta ko da du ko ka du bala ka dire ko no ba ko foto ye ko kele de dia abali ka de mu la pa kazo wala ya pa kala ko bi Ramani Ramani ko mari ma ko mari ka ya Ramani Bariga are ka sugle de jo ko Ramani Jeni masalo daga ta do ma ya adeja ka ko to teme ko abo jo ko mu are ka kina ba ko dira ko ma gere ji ka ko to mari ko bere siguro ni era jaga ya bari bere mari ka bukan kau kena nyawa nyawa. Jadi kita kena nyawa nyawa suruh. Kau macam ni kau mana? Nyawa nyawa jadi macam mana tu isi buat apa tu pun. Kita bukan bro. Kau tu mana mereka? Bahkan mereka jadi kau bina. Mula nak ubah nyawa boh. Jangan mudah kau bina. Mula ada tak boleh. Bisuna teman-teman, kalau sama-sama kita dulu punya itu juga. Boleh kita kabur boleh berumah beres. Mereka banyak, mereka tidak kabur. Semuanya musuh mereka. Banyak kata mereka berumah ya, mereka kabur. Boleh jadi mereka. Semua punya beri bulu. No solo de la zona de aquí de la pueblo o buena. No solo voy a poner pueblo. No sé, campeón de señor. Me metí con todo. Cada vez que se la prueba bu. No solo la prueba con ella. No solo la ira con ella. No solo la otra con ella. No solo la que fue cada vez que llegó. Se marcha para la gente que la ve. Además de porque le hace manda, porque le da el caño de papo cualquier. Como ya bien que huele. Yo soy una máquina por ti, bro. No me voy a pasar la bro, cantera. Dan so ko abani morobabu tena muso pepe ko bega hateto kau okon sana aga kalande isa ka tala mala ko jena dia ko sababu ni ko sababu sama konna ko sama me ko kono kai ka kuma bela ni deme ko suma ya kono ko kunti ya kono de kuma dulu mo bega ni ko alega chorba ko sana na
to ko Sabu Traore ale kɔrɔw bɛ yen Kimi bɛ yen Tolo Traore bɛ yen Soma fana don Si Traore fana bɛ yen Soma fana y'a ye fana ye olu bɛɛ dɔgɔnin jugujugu de y'ale ye ko gɔnifɔla ma deli k'olu wuli fɔlɔ ko n'ale wulila gɔnifɔla fɛ k'a tɛna kuma ka wasa ko arajo la kuma don teleso la kuma don k'a bɛ taa kosɛbɛ Durufɔ Baba i yɛrɛ min filɛ nin ye ko se t'ale ye dabali t'a ye k'a bɛ daga kelen kɛ k'i jansa ko y'a ka cɛkɔrɔba ka dalu ye ko na i ye daga in to an bɛ samiya de kɔnɔ ko bɔ n'a fɛ i bɛ ko kura dɔ kɛ ɲɛ b'a ye san wɛrɛ i bɛ ko kura dɔ fana kɛ tuguni ko ni san 7 dafara i bɛ sigi daga in kan k'a to a b'o baro k'i fɛ ni Ala k'i sɔn ko 1000 filɛ i b'o minɛ k'o bila gɔnibara kɔnɔ ko 400 radio so togo la tigi da dan so ko yale se ko jando mi fora kale ma deli ka jando kɛ fɔlɔ kama a ma jando dɔn ko ye kuma ye baba ka fie bi k'a ka foli bɛ bɛɛ ye n'o banna ko i n'a bɛ tila ka ɲɔgɔn ye daga ko in na daga ko in o ye kuma koloma yɔrɔ dɔ ye i dan sɔgɔ barika dalu ko la barika ye cɛya filɛ dalu ko ye duniya n'a ka kɛ dalu ko la kana dalu ko jɛni ye dɛ Bayama wala ye bari Bayama wala ye bari ko tɛ bata
I'm
Saka mereka tu saya dunia. Saya pernah dulu lapangan. Mana kau boleh bawa pun dunia. Mana orang boleh bawa dunia. Tapi pakai asal dia buku. Boleh bawa apa lagi? Kau boleh. Aku lepas mau bawa tablet. Sini pun sini aku. Sini betul betul kena lagi. Anak seorang tidak perlu. Nanti dipakai semua. Dia macam apa nama mana macam apa kan nama tu apa saya perlu. Kerana macam apa nama nama. Dia macam apa nama. Dia macam semua. Semua segala macam apa nama. Berbual dengan semua kiri. Ada di dalam baca kerana apa nama. Siapa yang aku sama semua. Mana pun pakai semua ini cuma jadi bisa. Hari itu kan bukan lagi kata. Semua pada dulu kau ini apa orang dulu. Dulu baru nanti apa perlu tolong. Kasi ay yang saya nak berus. Semua dia macam apa nama. Sesama ni. Nak belakang kau ni biar. Yang mana kan semua sih beda dulu. Apa kau boleh kena jumpa kau lagi? Dia memang yang pasti ni. Mana betul kan kau nombor? Mana kan semua nombor? Kapan pakai semua lu? Kangen lagi semua lu. Lalu lagi semua lu. Ini dah pasal semua lu. Kali apa pasal awal? Juru tiga. Semua jenis semua lu lah. Allah. Nah, semua sini berikut semua yang Solomon ni. Semua tu pun tak boleh. Jika tu mungkin. Mereka buku berapa? Bukan ada jualan nak kena kaji apa kalau tadi. Ada kata yang kamu berbuat. Kamu nak cerita saya mau bawa yang mau ya kerja kaji. Ada mati bukan nanti. Bapa sini nanti kena kah? Semua lupa kamu nanti ya. Gua berbuat sini. Semua mana punya, semua yang macam, semua mana dia, semua yang macam, yang mana tu ya, semua yang macam, semua macam. Allah. Yang mana kau boleh dah apa makan je selama ni. Mana makan boleh tak boleh ya Pak? Ibadah misal kuasa. Yang mana cakap dunia. Nak makan boleh je. Ibadah misal cakap ni belum. Yang mana orang nak tolong kelapa. Yang mana orang nak tolong kelapa. Oh nak makan boleh je aku. Ibadah misal cakap boleh apa ada makan. Nak suruh kan orang masih belum boleh bekalkan jadi. Mereka nak tinggal sebelum mereka sebelum aku nampak. Oh, nak sebelum mereka. Hey. Buat dulu sini. Ia baru kau melihat dulu kono. Ayah berapa kau? Naso. Ikra mau ikhlas, ni dah semua kau. Jika berkuaya ada mimpi. Kaba kerana kau buat apa? Jadi kerana kau, jika boleh jadi mana pun jam sudah kan? Ah? Susah di energi. Berpendek besar di orang. Jika boleh, jika boleh jadi luar jam apa? Jadi ini komentar saya kono, boleh. Karena banyak payung ini jual zaman ini, akan ada orang yang kapal boleh. Memang dia orang zaman mana?
Moko te se fe na ti akono. Imuri no te wala ko bo. Wala mo be misai. Ngai bise ko ni ni mira ni o ko te na. Ko ise ko ni to ko. Ko te ki bolo ni misai. Imura moko kala mo e moko kala. Imura moko tu so ko ni ba moko tu. Solomoni, Gurufaro, Tenga, Solomoni. I can't never know the Bishuna. This is the number of Babu. President never roll on Babu. Gugoloka never roll on Babuya. Somata can wait. Muribabu called us so much like 20 seconds for no holiday. Come for the break. Kau nak kerja banyak kan? Jika kita jawab belum ada, tak tahu apa kan saya boleh sampai. Ni mana kita boleh tak tahu apa kita yang berbuat. Kerana mau kerja kau kerana ni kita berbuat. Nasara, ada suruh ni namanya. Solomon ni kau pernah juru kau pernah ya? Kau jangan nak macam lama ibu. Kau mana kelam kau nak kemenyunya. Jika agak seven apa ibu. Kau mana perlu kau nak bisa kau je. Bukan dia. Kau berapa lama kau berapa orang bolo? Kau tu mana mereka? Sep. Kau kau beri orang semua kan ni bisa kau apa dia bolo? Semua ni. Oke, dah soalan kau. Kau tu mana mereka? Dah pernah bikin kau dah apa? Mesra semua ila. Kan serajina tu pernah. Nama yang dia buat apa sih dia akan dia mohon fokus on aktif. Imane siapa dia mau buat apa dia bro? Ni berapa itu ini apa pun lalu dia bisa. Kamu ni berapa masih nak fokus kamu ni masih nak fokus mungkin nak dia bro. Apa dia bisa? Semua mana mereka? Dia mana dia kira apa yang orang lalu. Mana orang juru bawa ni? Solomon, ada kopia. Dia apa pun dia baik itu bukan. Tidak boleh. Tak boleh nula. Kalau mana yang kau ni dia sana perlu awak pelajari apa yang jadi ni. Negara ini sekian Muhammadullah. Semua bukan ya Muhammadullah. Boleh bangun kan? Muhammadullah dia pelajari. Ada kaya corona kala tu suye kala pada komuru kota suye. Naga kau ni pun malu itu no. Akhirnya tu kau lupa semuanya. Pada komuru buat semua, nak kau lupa komuru kau. Komuru kau apa jadi kau kau nak kau bawa sama nak kau nak mana besok kau kau. Dia kau kasi orang ini jauh dari sini aku.
kono ka jamune ba moro no ko mo ja Mana lu koma? mo ko mo ko mo ne ba ko mo ko ya mo ne ba moro bo no ko mo ja amana ga ka ne amana ga ka ne mo ko moro bo no ko mo ja mo ne ko ko na ale ga mo ne ba moro be no ko wa mo ga ko di mo ne ba mo do ma o kera si pa to la ko ma ko mo ne ba moro bro Kande mo na tete kala na zuri yangi tu bi kala mo no ko me bi te be kala mo la lo no barka ko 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 mo no barka amola du kula ka ko no ya Dulu nama apa ya baba? Dah tu masa. imagina mo ye mana na ku ja ko ya ro me ne mo no ye mo no mana na ko ja mo na imagina mo ye ku ko na ke mo no mana na ko ja mo ye Dabla ya como na dabla na ko ja mo na ra yo ga ne ke mo lo dabla na ko ja mo na Mane manga la sine nula, kusabu na koja manga. Kutuala tebe kimo mereka sabuna koja manga. Wala kikoro ya mutu eno resile. Wala nuhu halala lo kikoro ya mutu. Tebe ya kuja, kusabu na koja manga.
Fadila kaya Amadou Bolo wule Amadou Bolo jole jana Fadila kono Nangano mo ko be duru wala Kusene Bolo Bolo magwana Adru wa kaya dasna Bolo wule Siapa desa dulu no Kabo siapa Sogolo jematele bane sogolo kono Sogolo jematele bane chikane kono Lazira na maka no juro bi adunya kono Akambri tike no mona yoro kamona Bane mane ke tira no ye bane kilana Sigoro si mo lale Sogolo kaya tibi lale mona preme Mungori tele bane ni batira no mo ye kana la moji to ko mana la sera kumandra manga mo le kole Bukan macam, tapi orang mana siapa kata mana macam, mana tak macam kalau kau jual mo. Gimana kan mana yang boleh? Gimana kan mana sama mo? Kau jadi. Gimana kan kamu jual mo ya tu belum kurus seru. Gimana kan kamu jual mo pakai polos seru. Gimana kan kamu hujung mo la bulu segu Luma kan mina fa ni mo ka bo segu e ma la bulu ko mo di bona ga ta ko mo ko do e ni wala Sia to mala ga no ya ko ra do fo en wa Ai ngala bi jabe la sika Sia to mala ga no ya ko no ka do fo ni Yelamo to mala ga no ya ko la sire do fo ni to ko mo ja Nuko ni lazima de aka do fo ni me boka ni sizo ko le ka ko ta na go sikita ko na boka ni sizo baru berjalan. Dorai jangan mikir pola kosan. Ini yang otro pola pola. Ayo otro di tina saya ini apa marah? Datang, tambah tu. Anda datang, anda lah sama-sama. Boy, poli go ya fa fo bagade. Awo. Poli ge wallahi. Poli ga siya me boy sunna bi. Siya fa kala kala ye dobla ta yi. Ba ta yi na sunna, ba ta yi na sunna, ba ku yi na ga kan do. Subala nege subulo. Lumana ya la sile nula. Chatma ba ko mo jana. E ko la kelenge. Sabo mala ke bulon no ya ko ka do poye. Saya me no muso ko ko mo ko do ya me fa ka do poye. Daga haya no ko bena. Daga haya tiki mo jana. Ni bulan no ye ne bulo ka bo ko na ima ko na ka ya su na ko na mana du ya bule ka bo ko ko na de ko che u ka ablo ko ka bule ka bulo ka bo ko na la duru na se ba ko me ka fa ya ko na ko na se ba ko me ka fa ya ko na ko ka de bula ka de mulo baro ko na ko ne mo ni ko pleni dara no ga ma ko se ko pleni se ko pleni wole ga mlo abal ga wata ko de mo ni ko plema jena kala ye no mo ye kala ma ga na ko ye je ko ni ga sima dan mo ka ko ko na ko de mo ale ga se ga de ko ko ma
Flaga jasa na bona. Numuja mana flaga jasa. Kajasa saka tikina jendo kono ba. Mana kaya sumana. Imana kaya sumana numo. Kanyo mo cheya, kanyo mo ye. Na mo cheya la ibulu. Amana ka le ka do foye. Amana ka bugo wale ye ka do foye. Amana ka jela ni we la sina. Ko dile ko no mo ma jela. Sa jo ni mo na so do mo ja. Mohota ne bara mohone dola ne gorda mohota ne bara mohota dola bazendo subaye mohota ne bara mohota dola anya mai mohota ne bara mohota dola te be ne bara mohota dola como te que estamos con ne bara mohota dola lazina wulena ne bara mohone dola como te que estamos con ne bara mohota dola Hola. Bueno, hola, eka kwali kanti kuna ne ko moti. Bueno, hola, ne ke tsene mambro. Kuma te se tola shuba apna goda. Bueno, hola, ne ka warni ne ko moti la ki yira sana me ni mo ko fa fa ni na so mo di. Ne be ka ko bale ni kana ni ni bolo ko ne se ka atla ka di ma be se tulu ke ga se ne ya sri la ni de bol na ke na na pe na di lo ko fa me ba fla le ga ko ngoro ka mo jan sa ne ya fa na te wa ti ge na ko ti ka ki me duru di camera man ma ka do di ka me duru dal ma teru ole ba mo lo ka do ma na te so ni ma ko Como te que la hace na ni wala. Itra ma baba kama ya mo sire. Bana ka ko ni biye. Mo to como pro ni sio ti bulu. Mo to como pro lo mo dila. Mo to como pro ni ira mo pro mo ja. No te solo ma be pro mila. Ale ko lo ma ko no ba mi. Kabaya biete le bane kabaya kono na wala kabaya e ba kabaya buga ko me kabaya buga wala kamlo kabaya kono sawu mala gati akono e to me na bla to mo na ba su ko je dia mana mi na kono je ko ko na kono te alo ba na kono ka te Kaba zote après la cantina, amana kama bula ukadie. Kama mkomo kwa kata wala mkomo jamaa. Kati ya France na zulu kwa kwa. Ka to la TV so la. Ka buka ni so ko la. Ka buka si so la. Mana ke ana bulu ya jamaa. Sebagai yang juga pun, ayah
Mɔgɔ yɛrɛ ɲɔgɔn kɛ mɔgɔ ye kuma y'a sɛbɛn mana kɔma y'a namɛ mɔgɔ ye tɛ kelen de mɔgɔ ye tɛ kelen ye sabu tigi de mɔgɔ ye ɲɔgɔn la mɔgɔ ye tɛ kelen ye mɔgɔ fɔli mɔgɔ sabu tigi mɔgɔ kɔma y'a sɛbɛn sabu tigi mɔgɔ. Dugula, apa macam dugula? Mana biang kalian di mana? Apa mana? Apa ni asal kelak tu ni? Nanti mereka saya ni. Biang kalian di. Mana orang biang kalian di mereka lagi? Ya bang, biang kalian di mereka saya beli balik. Kita lagi sah. Ibarat apa bola? Mana kelapa bola? Kabia ko nya ko siya de la kana ka ko akana ka ko mona je do bi ko ka ka ke no
la ko ni bo he ni no so ma ko mo na mo mi mo na ga so ma ke na ga ko be he ko shini ni fe ma se ga ke so ma ke na ga ko ko na to baba ni ba daw ni madame tu es chez moi ya comment mais ba daw ama kuma wa même qui a appelé soma wallahi bama woya bi musumne dalu mani yere ko charge mama jare mais do be ko daw bulu wallahi be ko daw do wallahi amine anna ko dimo pagare daw a farna turu ko ko ni na soma ko soma ya jarila le ko ni musumne soma ya mana dia soma dia na dia mo ko bi ga dia je ima po ni ga mara ko mo buna ga mara bega ani ko mo dinga ama ko ma ko de woni ga ko ni ga waseni o de soma ya ko ma ga mo ni ko ma ga ala kra do do de ka wa ga mo de de ko ko ni na donc elle parle de comment la carte de force est contre ou est-ce que la bonne plaque sur le caméra quand ça comment il n'a pas que donc elle parle de caméra bleu pas bronze c'est bon ni sommes à dire là na ba subulo na zona isikila la bleu pour ni tamaka tena goza ni tamaka ya bleu ni tamaka como gola kwanza ne ka ngwane te jubala mamadu kana afrele ko ina ka somalu bulu ko ne bi ke mobility ye ma mobility so ma jama afrele ko ina somalu bulu ko ne bi ke mobility ye ko ma ka jama ke ko ma la ngule ko so ma ya ke Bona sera ko ni ka ko ko la ko ni ko mo ne la mo ne ko ko no bona ke ra mo bile ko ta ala ti ko ta ban ne nanga muso ba ko ne ta fe ko bi ba wa ko te ka bo ko mo bu abere ka wa bi wo la ko ne ka wa ko to sa ko ne kabiri bawa fata ko kele motoro ta misra ko yo afra tiro ko ko ni ko ile ka tu bulu ko be na mere tigi so ko na ba ko so malo ko malo tigi ba ka ko be ka wata no ro su bele be ko na ka do si jola to ko When they got too much, they don't want to get out of here. What you do, they get to me now. Go to the Goboro Calamari. Caprino was to go from Masoma's run in the oh, the better for someone over there. Dozo ba. Dozo ba kala. Go watch it home. Dozo ba. Etene do, ade para dole. Dozo ba. Desera la ban bodo do ko. Dozo ba matene fe flora. Toujours que ba flora lega para la que daño manjan. Como do no do die ni bo. Para que to me ko ni manjan. और मैं नहीं है कि निकाले के जी खने भी मैं तो ना नटावला रोमना भी बोलो वो के बाद तो अंगाई में का जो तो पर सोमा का चैनल में तो बोलो मैं सोमा का भी क्रमो पर का लुक मंच तो मैं हगा जो है इस तरह ब्लॉग में बोल क्रमो
America wafula. You gotta wait till you wafula. Yet some of you know that Oma Send Mr. Achamamulu. I don't been in 20 years. I don't been in a year yet. And you said it was a Mamulu. Step back and you say, bro, when the summer look what the water. Me, when I got so much in the car, Coba aku usah jeruk daun, coba aku nanya dari dalam. Mana ada dosa itu semua dalam. Jeruk daun, orang yang ini kan yang jauh dekat. Coba ini kan dong, ini kalau tongkat dong, kan dong, mereka. Hey, Nima, ikan awal sih kalau tak dunia, hijau lah mana kan dulu kau pun orang buat punya, nama sih orang nama perlah. Kalau punya kan kau ni, kasihan punya kau ni, rumah ni, tapi kalau dulu Islam mana, semua ucalah, kan mereka karya kau yang berperkudo, ikan kawan ni. La seta da na wafla, kamu ni wafla, kau mereka, kau mani tuye. Alina fla kamu ni mani tuye, kau kau ni tuju pada. Walau betul kau lagi kaya, ni nak kau ni pergi. Memang you mahu lah semua luka, memang you mahu lah semua luka. Memang yang aku lah semua lupa, semua kalau mereka nak nanti, akan ada problem yang besar. Tapi kalau dia belum ada problem, kalau dia ada guru, lalu masa mereka, apa mereka buat apa dia lah. Boleh mana dia boleh. Baba, liberté. Ya ko. Donc ay ga jogon ni ay ga jogon do. Bebe don kono nana ko. Ya ko. Duru jom krisa. Ko ga chamo. Dawra ko ni ko nyamle ko ko duru isa ba dawra. Ko ta. Awena jogon ya obe jogon do. Kau jangan biasa bawa konan, kita semua itu, bukan apa lagi lawan. Tahu dah, bukan tahu. Mereka tidak kena. Ni pelan ni nampak. Gimana kerja pun itu berfungsi. Gimana kerja pun itu berfungsi. Saya tu dah boleh, saya tu yang boleh. Ayo,
Go.
wani doso ye an y'an tɛ se ka kɛnɛ nin kan n'o tɛ na doso ye dosow den de anw ye o woloden de anw ye o mɔden de anw ye an tɛ se ka doso ɲɛ n'an taara doso kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ an ye doso de nana anw lakaranni de kama ni de ka di anw ye anw de b'o kɛ wari dalu de ne bolo ne t'a d'i ma ne bɛ wari de d'i ma. Papa, duuru dafara. Den taara. Den wɔɔrɔ ye. Wolonfila. Ne ka bɔ sɔgɔ ye. Den wolonfila ye. Den wolonfila. Mɔgɔ minnu ye somakɛ y'a kanu a b'u olu t'u seko nana waa saba di n'o ye e joli di ka kɛ k'a ka taabolo ye ka na tɛnɛ kɔnɔ ma kɛnɛ na n'a ma se ka ko kɛ. Segi. Fulani ka kɛ bolo bɔ. Ni jaje o seɲɔgɔn na i ye seegin de kɛ an ka taa lajɛ yanni k'an se baara cɛ ma i ye seegin de kɛ kawara b'a sɛnɛ de ni ne fɛn fɛn ɲɔgɔn na su la i bɛ na su wa n ye kuma kelen fɔ n bɛna f'i ye i ka mikoro minɛ na tun ye dimi de donna dosoba wulila n ye mikoro minɛ a tun ye baka di yan n ye jate bila minɛ ne tɛ bila i tɛmɛna sini se pere naani wulila fɔ to b'a jate i ye sɛgɛn seegin de kɛ o ye jate min na yanni k'an se baara cɛ ma ko dosow nana anw garidi de kama olu ta ye kungo ye olu kungo kɔnɔ tuma min na anw de bɛ so kɔnɔ k'an da musow fɛ dosow bɛ mamina fɔlɔ ni sa y'u kɛ an b'a fɔ o ma ko wala ala de b'a kɛ an ka taa An kana kɔfɛ. Papa ye da lɔ. Kɔnɔntɔn. Tan. Papa, ne tiri fila n tiri ne sinɛ fila n tiri. A ka na kɔfɛ. Papa na kɔfɛ. Papa na kɔfɛ. Na kɔfɛ. Suya tigi ye sinɛ ye, suya tigi ye sɔfina ye. A ti yɛlɛma fiye o ma a ti dɛ. Suya ɲin'a fɛ wari bɛ bɔ n kan. Wɛrɛ b'o kɔfɛ dɛ. Min ti ban. O b'i ka fɔ ala ta. Den ye ko mɔden fɛ. I bɔnna. n bɛna kuma kelen f'i ye i ye fɔli min kɛ dodo cɛ kun ne tɛ kuma ka bila min kan tɛ n bɛ nɛgɛ dalu le d'i ma n'a ma mago ɲɛ i ma yanni ka san wɛrɛ waati kɔfɛ san cɛ sɔn i ka fɔ sigi tɛ ka k'i na sɔn i b'i jan ka fɔ n bɛ tila k'a dalu le d'i ma n'a ma ɲɛ i yɛrɛ bolo i b'a fɔ ne n bɛna moto kɔrɔ de di wa a ti bɔ ne kun dɛ kungotigiw de b'a san k'a di ne ma ne b'a d'i ma i ye sɛgɛn tan de kɛ san ka taa dɛ. Tan fila. A ka ca n'o ye. Tan tɛ dɛ. Tan fila. N bɛ mɔnifɔlɔ ɲɛ bolo a bɛ san mugan bɔ. Tan saba. N bɛ sira sɔmɔnu la. Tan naani. K'an sira sɔmɔnu la farafinna k'an sira sɔmɔnu la faranjɛ kɔnɔ. N'an kɔni ye jamana kuma fɔ a ka hakili to kumakan na fɔ o kumakan gɛlɛn ma diɲɛ kɔnɔ. Papa ne y'o de f'i ɲɛna. Dɔfina sɔrɔ a deli lɔni na bi da lɔni a fɛ ne y'o f'i ye sisan. E ba wa Kuyatɛ tɔgɔ fɔ yɔrɔ caman. A di yan nka a foli di yan. I dan sɔrɔ. Nka Dɔfina a b'u jan n'u f'i ye su in na. N'a ye waati ma ka na ɲaga la dɛ. Walayi ala fɔlɔ. Ne de y'o f'i ye su in na. A deli suya la. Dɔfina a b'u. Dɔfina a b'u. Dinɛ. Sitanɛw don dɛ. O tigi b'a kala. Du jɔlen bannen bɛ Dɔfina a b'u bolo. Client de y'a jɔ k'a d'a ma mɛ o ka tɛ Bamakɔ kan. Ne bɛ Dɔfina. N tɛ du jɔlen bannen b'a b'u bolo. I dan sɔrɔ. Teli u kɛra jɛkulu sini sɔgɔma ne bɛri kana sɔrɔ i ma dɛsɛ i ka wele k'a fɔ ko bɔ ye a ka muso fɔlɔ o baden dɔgɔnin den de den dɛfɛnɛ i ta ka muso fɔlɔ o baden dɔgɔnin den de dɛfɛnɛ i ta terikɛ fɔlɔ ko i su teri fila t'a la fila la ni ne tɛ walima an b'o bɛɛ to yen sa o kɔrɔla o to yen an bɛ taa n'anw ka kɛnɛ i ye sɛgɛn tan ni naani de kɛ ka taa. Tan duuru. Tan wɔɔrɔ. A yɛlɛma. Papa. Ni Dɔfina a b'u ye. Ne ni nin ye kɛnɛma sɔngɔw minɛ ɲɔgɔn na. Moribabugu ka Koma Fiti Moribabugu a bɛ kan 30 filɛ.
tɛ a bɛ sa mais ne ni de ye kɛnɛmasumu minɛ yan k'a minɛ kekɔrɔ k'a minɛ kɔkile mɛ dɔtɔrɔ walayi n'a ye min f'i ye baba wari ta ye tiɲɛ bi dɛ mais m'a ɲini fɛ a ɲini fɛn dɔ bɛ yen nɔ a ɲini o la i tɛ fɔ a kɔ donc n'a ko n bɛna kuma min fɛnɛ f'i ɲɛna dɔwladen bɛ bɔlen furu kɔni i b'a kalama c'est ça Amadou Bamakɔ a fɔlen DJ in nalen radio so mɔgɔ in nalen donc n'a ko ko i ka ca ko n y'a kɛ sa wa kelen sisan kɔni fɔ wa an sera fana cɛman tɛnɛ i ka kɔntɛ bɔ i k'a fɔ n bɛna min f'i ye sini ko tɛ ko ye sini kɛnɛ ko tɛ wari ko la o tɛ Wa bila ni i kɛmɛ ye naani. senya 10 ani 7 de kɛ o ye joli Wa bila ni kɛmɛ naani. Ayi dɛ. Ne kulo ma dɔɔni. Kɔrɔbɔ ne de b'i ladi ala a n'a kira kama ne ma tila la ni ne ka taa n'a ni na se ka bɛn a bɛ sɔrɔ mun ye somakɔrɔbaw bɛ yen nɔ minnu bɛ k'a to mais kalandenw kalan min bɛ se ka anw fana ɲagami anw denmisɛnninw. Bakariba b'o la. Kɔrɔbɔ ne de b'i ladi n ye sababu min d'i ma o de don wa n'i ye n bɛ tila k'a dalu de d'i ma. N'i y'a kɔrɔbɔ n'a ma ɲɛ fɔ i tɛ sala dɔnniya k'i na dɔnniya n'i ma moto kura san k'a d'i ma o yɛrɛ ko ne ba wolola wolo la sabu de ye ne bolo. I t'a sɔrɔ nin ko. ne kɔni ko e janto i yɛrɛ la dɛ mɔgɔ ko dɔ mɛn ko bɛɛ dɔ mɛn e janto an na ko bɛ ka ban kuma fɔbaga bɛ ka caya mais tɛ sɔn ne yɛrɛ dɔnbaga ye kelen kɛ a ka ca e bɔra ne karamɔgɔw fɛ yen e bɔra ne ka mara fana kɔnɔ mais min ladi halisa cɛw cɛ bɛ kɛnɛ kan ala k'an bɛn sɔrɔ sabali la k'an sɔn wolodenw na k'an ka denbaya ta fanga d'an ma ala kana an kɔrɔbɔ ala kana an dɛmɛ fura birifini ala ka biri bɛɛ da balibɔ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ minɛ i bɛ ko nin filɛ yan sini an ka ɲɔgɔn ye n bɛ se kun bɛ dun i bɛ woro di ala i b'a kɔrɔbɔya k'i b'i ka so a bɛ ne kun kɛra kun bɛ yen ne sɔrɔ a kelen i t'a dɔn su na dɛ n'i sɔrɔ i bɛ taa ne woro di den fila ye n'i ma cɛ sɔrɔ ni yafa ye ma n bɛ taa woro di kelen kun bɛ yan n b'a di ma fɛn kɔnɔ sɔni kuma tɛ a ye ne kun. Ni ka fɔlɔ i la k'i bɛ passer. Ne kɛmɛ naani di Ibrahima ma arajoso mɔgɔ minnu nana yan ka kɛmɛ naani d'u ma ne kɛmɛ fila di i ka kalandenw ma k'u k'o minɛ u k'i sabati diɲɛ ye waati de kɛ i y'a faamu ne de ye sumaya nana a man di ne ye e ma taa ɲini ale fila bɛɛ fɛ jɛnini ala ka ne ta ne ma jɛni dugu ma jɛni jeli waati tɛnɛ. Sama ka sɛnɛ bali du. Abu Samare. Mena ye kɔni fi ye Dirisa Bala. Dirisa ka sɛnɛ ma bolo la. Ka fila du fi ye mena ma segin na sigi bɛ ko bɛ ne bɛ ka sigi. Ma segin na sigi bɛ ko wa ka bɔ Ketla. O ye ne sɔn muso la ka sɔrɔ a man jugu ye. O sɔn muso ka bolo ko ni sɔgɔma man ca. K'a kɛ ta fura ye ka don ni fɛn bɛ ko ma segin na sigi bɛ ko bɛ. Kɔrɔbɔ ɲinan tɛ samara cɛ ne bɛ se k'i sɔn so la mɛ a t'i bolo bi a t'i bolo sini a t'i bolo sini na k'an ka ɲɔgɔn dɔn dɛ. Kɔrɔbɔ wari min filɛ i fana ɲɛ ka kɛmɛ naani arajoso mɔgɔ min bɛ yen olu ka kɛmɛ naani ale ka kalandenw ka kɛmɛ fila o de bɛ bɔ mɛ n ka 1000 bɛ segin ma n ka muso ka nasɔngɔ. Kɔrɔbɔ ko ka ca dɛ. Somane ya abu ni tu. Mi teli ka anw Mi kuna zera zero ko fɔlɔ ma. Somane mana pese ni tu la ba. Ti pelak ya ku ka sɔrɔ sɛgɛn ko tɛ.
Doso ba mo na kaya ke manan na kali doso. Mona lo ko. Kombo yung ko yung ko sa man. Wala bravo. Ahora que era una mujer de suya, porque tenemos muy bajo de suya, Cristina. Bueno, tan tirando suya, porque tenemos de suya. Kamu también hay el campo, empecé el campo. Bueno, tú no por afu. Se puede ir, pues muy por ahora hemos pasado. Bueno, haga falta ir allá.
ala ku da ya tara kanu wuce ko ko to ba ko da ko ina ba ko ko jaga ko ba da ko ko na war se ba ko le wa ni ni to ko ai ko na ki to ko mo o ka ma na ko si ko ni ko ni ya ta ki na o da ka ko ko so ke na ni ka ji ala so ko ya me ko no ko do ya san ko ka kana ta ko do ko do la Maria de ya ando ma de abala samana ka yop ko de de nana ju ko de abre ke le imana ki fo ko ko dunia ni o fole mo ka le yoro jalo ki brenda che mo to na ti bi da jamo dabala ko de ko de ka wolo muto kwande wuli papa ta wuli ka durubi maka ni ko abele jalo na ka ne ko muto da e franci fatma ta ko franci ko ko ka sa pe abane ka sa ero ko pale se pour la pe wata se ko ka sa ka muto si ko do se ka muto la ko ta si Claro que es. Y me la sé a poco ni más flow ni te mata. Na fui no la. Na me ya fote ablegere. Ye no mo no wele. No me ya mama barika. Ayo kula ka yela no mo ni la mo ko. You para seguir los sirve de flow que claro. Muy más que de yo tú te voy a cambiar. Placa mi no como ayer no flala. Para con lo por no flala. Como va a estar con mamu. Ni yo me puedo flala bien. No empezó a ganar, no empezó a mirar tu kandi biso so musala ko tisi kono ko tebo yibuno kana no ko te kakele ko ne bido te ne ma no wi na na kaya ya baba jabe politique ifra ko ko aw deewde ne na fa de me ta jogo yo taba ne na fa be to ke ko union nationale de demande du Mali Depuis avec le Boula, pour aller à la Saboula, nous avons fait samedi, si le dengue, pour un dialogue. On a été bloqué. Et regarde, à la Dianaso, tout le monde va là. Avec parole, avec parole, avec le microphone. Nas, nous sommes chrétiens, nous sommes face à la hora. Ni au premier moment, nous avons pas de corona. Yala, ni fasi ya lomi ese mo be sura kwa o ta masere ina fe kwa ya ngome no ina no ko yana abla yi dana to am be kara mo bay me mana ko nga chika na jume jume to ma aya ibi jida yana tale je ga sura to jalo se ka kɛ ye kungere sɔrɔ dɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan ye k'a bɛ se ka kɛ ye kungere sɔrɔ dɛ a ko tun bɛ nɔ k'a b'o d'i ma k'a bonya don turajalo la k'a d'i ma k'o kɛ ka turajalo janta k'o kɛ ka sɔgɔma jumɛn su janta k'o kɛ ka nɛnɛkɔnɔma su janta k'o kɛ ka dawudayatara su janta ba olu de siran furan k'a kɛ yanni olu ka se kɛnɛ kan donc min bɛ sɔrɔ ka da o kan i ye nafolo sɔrɔ o i ye fɛn wɛrɛ sɔrɔ ka da o kan konte ta olu wɛrɛ d'i ma bison sugulomɛ jumɛn ka kungere ju la k'a d'i ma donc awɔ a bɛ kungere d'i ma
Ajuta dɛ a bɛ kunkiri de gilan Ajuta dɔrɔn dɛ. k'a di tura ma k'a di ma An ko fɔɲɔgɔnya kana voilà tigɛ. ni don kuma n'a taasira Bɛɛ wari d'a kan k'a d'a ma. k'a bɛ wari d'a kan k'a d'i ma nka a tɛ dalu wɛrɛ d'i ma a ka ɲɔgɔn fɛ i t'a sɔrɔ yen de ko Ko jumɛn tɔgɔ ma barika ka fɔ tiɲɛ na. Sabula jumɛn tɔgɔ ma. Sabula jumɛn tɛ dɛ na jumɛn. Ka jabirama lɛ wele kɔma b'o la ka fɔlen. Fɔlɛjɛ ko fɔ ɲɔgɔn wele ka bolo. Fɔlɛjɛ tɛ kɔnɔ. Ka jɔnmori wele. Cɛla ka ya jɔnmori wele ka bolo jɔnmori barika. Ale ka fa tiɲɛ dɔ fɔ n ye ko ma tiɲɛ la. Abdulayi Bilaki tɔgɔ ma na ko bi Abdulayi Bari. Ale kulonkɛ sɛ a diri dira juru ma fɔlɔ ma filala. A su la jɛnna. N bɛ fɛ i ka sɔn baga na a kana kɛ sini a kana kɛ sini na ko ka boli. Ka fɔ e ka taa fɛn min fana kɛ basi ala ye ka dɔ bɔ ye. i t'a sɔrɔ nin ko i bɛna jumɛn sitanɛ wuli su in na ale kanu ɲɔgɔn de ye turajalo ye mali fɛ a suma min kanu kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ n'a tɛ fama ma o ye turajalo ye E ma tɔjɔ sen bɔ ko caman na. i t'a sɔrɔ A tɛ ɲɔgɔn fa kɛnɛ bɛ ka bilen. jumɛn ko ka dalu i bɔ a la dɛ ko mun de ka di ye su in na a k'o f'i ye baba i ka kuma A fɔ jumɛn tɔgɔma in na jumɛn. Cɛla ka ya jumɛn tɔgɔma in na jumɛn. Farafinna tigi in na jumɛn. Sɔrɔjɛla tigi in na jumɛn. i t'a sɔrɔ tarawele kɔngɔ Bari ni ka waati yɔrɔ la ni ji bɛ bolo nɔ sɔrɔ e bɛ ɲɔgɔn ma. walayi o tɛ wuya i Jumɛn jɛ kɛra kɛ wele. i t'a sɔrɔ o ye cɛ Fana kanu ni fɛn min ka bɔ ni ne juru bɛ kɔnɔ ma tɛ ko bɛ fɔ. A fa ɲɛna a ka nimero b'i kun a bɛ mun sini n b'a wele n'a ye min y'a ka orange kɔnɔ na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye ale tɛ kuma caman fɛ su in na. ko a k'i dan sɔgɔ jini ko k'a tɛna kuma caya bilen k'a bɛ sira bila a bɛ k'a dan tigɛ i ka nimero bɛ ne bolo n k'a ye bolo n ko ne kɔrɔkɛ ye baba ye sini ko n'i ye min ye orange money na k'o na fɔ fɔ t'a sɔrɔ awɔ An tɛ orange money ko la dɛ sisan a bɛ kuma na nana de don an bɛ cɛya kɛnɛ de kan o cɛ i da sɔgɔ sa A fɔ barika ye k'a ka sabali. a b'a hakɛ to o yɔrɔnin na bi fɔli in ka ko la jumɛn donnen bamakɔ bi tigɛ na fɔli ko fɔra ye tigɛ na nana sɔnnikɛyɔrɔ la tigɛ na ka na su na yan parce que k'an kungo don a natɔ fɔlikɛyɔrɔ la a ka telefɔni tunun a taara ye sɔnnikɛyɔrɔ la an bolo bila foyi rɔ telefɔni tigi nana telefɔni d'a ma fɔli daminɛtɔ su na yan u yɛrɛ tun ye telefɔni ko bɛɛ ban u y'a réinitialiser k'a fɛn bɛɛ kɛ telefɔni bɛ sɔrɔ la sisan sini k'a bɛ telefɔni fɛn wari bɛ orange money na sini n'a ye min ye orange money na o b'a fɔ donc kuma bɛ di Abdoulaye ma k'i da O de fɔ Bakariba. An mana mɔgɔ lu ye mɔgɔ lu tɛ kelen ye. Ninnu banko bɛ se ka caya duniya ninnu banko bɛ dɔgɔ. O kɛra ko o man ca. Bari diɲɛ bɛ ninnu bolo. jama Mali fantan dɔnni b'a ne kun ye. karamɔgɔ baba sabali dɔɔnin i t'a sɔrɔ kana taa yɔrɔ jan dɛ n fa dɔ bɛ yan nɔ n'o ye baba sidi a kumana su in ale fa ye ɲɔgɔn dɔn don min na ale bi cɛ sisan caman fɔ o tɛ a ko ko ni k'an bɛ se ka sen an fa sen dɔrɔn na wa a ye tɛmɛ a kan yɔrɔ nin ye kuma kɔrɔma ye dɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ ma ɲɛ o ye yɔrɔ an t'a sen a nɔ na dɛ an bɛ tɛmɛ ka yɛlɛ a nɔ kan ni an bɛ galo donc mɔgɔ ka filɛ nin ye wa sisan galo awɔ an ka to a kuma joona n'a min fiyɛ n bɛna 1000 di ma su in na ne fa jasa ala ka hinɛ fa la a bɛ dugu jukɔrɔ dawura yatara i t'a sɔrɔ a dalen bɛ tigɛ so kɔngɔ a ye kɛnɛ fura ta jɛsuna ka ta an bɛna segin a la ni 1000 di n fa fila jasa a kɛmɛna de di ni dɔgɔnin a n'a a jɛɲɔgɔn jasa i t'a sɔrɔ a kɛmɛna ni wɛrɛ di tuguni a yɛrɛ so mɔgɔw jasa kuwa i m'a fɔ wari yan sini n
tila ka fɛɛrɛ kɛ fɛ sini b'o kɛ quoi i ma kɛ walahi ne y'a deli ne fa y'an kalan kalandenw bɛ yan ne dɔgɔkɛ bɛ yan a kanubaw bɛ yan olu m'a dɔn olu fana bɛ yan ne yɛrɛ de fiyɛ sini ni wari den kelen de bɔ a la n taa la ta t'a la n bɛna fɛn de fiyɛ n ma se ka sini walahi ne y'a di ma sini ye ne de ye n fa ye de bɛ hakɛ to min ka dan yɔrɔ na yan i t'a dɔgɔ. Jalo. Ndege kɔrɔfɔ ɲɛna. Nin ba yɛrɛ k'i ndege ba ye. N'o tɛ bamanankan n'a fɔra k'i bɛ se k'i sen da i kɔnse da yɔrɔ n'i ko i bɛ tɛmɛ i kɔnse da yɔrɔ o kɔrɔ fa ka k'i da ka sɔrɔ ka fɔ ko i bɛ fura b'a bolo. Jumɛn don min aw mɔgɔ 12 bɔra ko wari ma taa ndege ka k'i yɛrɛ k'a bɛ k'a bɛ yɔrɔ dɔ mɔgɔ fɛ. Ndege ka kun bɛ fura kɛ ka k'i la. Ni fɔra fɔlɔ o ye so de ɲɛna dɛ. Voilà, oui, bon bataille. Bon bataille. Albi, ala tamaki, ijaso. Abladelo, ikata zaidi, kakarina kusuye, abladelo, abladelo. Kaki kifanya Bawa turade nara kalando wanda semata wallahi je ora sibon ngolo dia kati ona kata ona ko kazo mele ko de nube na turade kalando ba ni ya do la kalando ba ni so mo to kele wodo bawa amma so amma shere walla nga faso da ka amsa je par ba ko so bawa ti ne ngalo na ora mo bode kentala ni mo ro wa le ba ni mo de ba ko ni mo wa bole ra ka so ba ko ni guru dama bawa Lebe baba from the Buddha, Wobama Maruki, Kaya, the one is your woman. Ninga Dum and I am going for you. At Benukumaka Venita Frente, Ngalari Pangulu Pite, Yasha Floyd. Women, not telephone bin. Yapana, Tara de Pula and not telephone binago. I'm probably going to telephone bin. Yapana. Itu apa mereka? Mangan tu for atamat apa? Memang atur mereka itu. Sini kena kau bayi, kau apply tu bayi. Munu tukung waru waru. Maru tu mar family ni boleh, munu tukung waru waru ni. Wasumar kena hujan dia. Itu loh mana? Sini kena kau, ala kama kira kama sini kena kau. Ninde dah ulu bende, ulu di miu kunci ulu ulu nak kau. Apply tu. Limon. Kudu jadi sekolah. Kita sokong. Anugo. Kajani lah.
Ni bɛɛ banna. Ouais, c'est plus là qui vont, c'est Marc qui est là. Voilà.
Panamaka Yajaga Manasa Manapoko Matri, Manasa Panapa. Komokata, Sukela Komokata. Komo me masukela ikafasi. Komo me baje kwa kila dirisa ko komo masida. Kasuguru na zawule. Bali boti ke yule kana ka ko semurna. Tulu ba rati ke ko hulu ka ke hulu semurna. Kajela ka yanu masa ha wala jeje. Numuza por no jena ka ko jeje. Nega amana fasuru wule mona bandero tere kare siya to kuno alaka tiru duma ambata ke bela ki ama dirizala jara je manu kulo bakare jara muso manu kulo basunsu wula mana ja jara ke la jara ke bola mulo tene wula mana jara ke bola mulo te ko jara kulo sangalenga samara yandreza nega yata do ko yena Kano wala sagala mala jena Pama ko ba yara plandiri Soma beta soma yasro dunya Soma beta bolos soma ya kumati Soma taka ngone bola wule Soma chati be ka wulu matuni Samana turaka ta me wule Dirizala hum Muriba buku folenga folenga ko la be manne wule Mari badase Damala ka bana jiro ko ko ina ko baba Ka bana ko ko ina na ko baba Dirizala sala ma hosira Te kana ko ne ko je Nannale Kana mo de ko mo ba bugu to la apale soma la pa ka pa te mo le ne soma me ga soma ya ma do ba e te se ka ngol bu wo le ne soma me de je ga atrisa e te se ka ngol bu wo le ne hala du dige ne wala ko ma do dige ne zu ये dige ne wala idro ma mane ka me ate wala be kabo kana kana ngale ira wala ne zro baro kana do foi pachete ne ka ya pro ka wala dire wala ka kana to ho na dire zabara samalu bara kana to ho na dire zabara jira to ho bara ni me jira ti ka ga wala ti ko babu abare kan na fula wa sababa bare la fa ko ko ka wala so me Monivo, la rubrica taille a bête, mais quand on dit la rubrique, quand il est à la séquelle à Pétourou, à Bodima, la rubrique. Quand il y a un moto mi, on voit non à sa volée, il y a un sonore, il y a un sonore de appui. Mais à ta rubrique, on a ma sonore, il y a un moto mi, n'a pas sa volée. Mais il m'a fait une fois, il n'y a pas de niveau. Nama seni ti bara abi rodo abo samara moto tele jiro ko na ba ko kina ne kana irete de la ya abra moto ko la ta uya kasoma to moto bulila kasoma to mubili ba bulila abo Mana ga triza wala he. Togola tebe na le ka
kana isumu na alete wala wala tegene bagale se seconde ala ga bo samere bu ala be baraka ana do sigeda ko kana baba sibi wulila kana ga barla fa mu Dirisa ni sumu bonjara be ko ni sumu madia be ko ro jamana kabiri kana bla mo bla ko yanga ko ne bi ya se ko la yemulo e kana to ngandi mi sai bulo bare so ya ko ce ni ya je ati para mo ya dawra tra mami dawra tele bane hidara bodu ti la ya tra ha bi mo ma samna tro de bole ale ka dore andra ka no ko ko ka ke dore andra be ji ko no sama we ji ale no de jana mana mene be ko ya ndo ma ya bala mana ta tru de fola ba Nathan do bolida, Pranamolon do bolida, Molamolon do bolida, Jito do bolida, Irena do bolida, Drisa. Nita bola to maga pa ni ma bolo. Ni ma sabu ko dibi ko ka bo sabu. Na fatita do o garanya na. Ka ko yimane ka ya do ti ka de bol ka bo ko yimane. Komo ti wole ka. Ka so mana ya bo ta wole. Ne ko ti wole ka bo. Sebeni ko ha kono mugo ta yeso ma de ba ta wiya. Ka ta ko ka ya sa ka wole. Do so ka ne ka wole ka mulo. Bare ka to so ko ta mulo. Ta de ko sa ka bolo. Juman de nga. Ka ko ta ti wole ba ja na Drisa ba de ka. Ni so ni ba ka wole ka. Bana bana ka so ko ko be na. Somada muri ya somada ka ka silo. Na mo ko ya somada ko be na. Ka gini ga juku Mamadu wala ka bo fo mabu. Mamadu ba do je na. Ka be ko somada wala. Komada man ti wala ka ni be ko somada. Abale ka wa ta wala so gili be. Foma do si yo la. Ko de kana na ta wala. Somebody pati gobi kabo samele bu angay mo solo da bleni ka samna fulo la wata na wala ko ya bare kana lo bina ko kala ala ko ne no fa ni bara akada samna fulo ka boro ko ne na ko ni ko amana mo solo ko ni ko kana ka jamalo ne bi so wata ka to ya bara na tiro ko no yi ko ka ta ka yi ka de ko no ma ko mo bla ci bo na ko de ni mi so Manden soso nyini kadima ala don ko gala don ko fula nyini kadima nyamala don ko ni kala uru be wasra be yen namana ni mo re ba ro ni bi se folla i kanka ni me mi ale don namana mi mo re ba ro ala kan le fole ni kala uru be wasra iti do kenek shiga ni chama ko ga wa mo ni ba jabe ni to so ba mo ya me yiri ni ba hada na tap do wani faga Abu sangaro ki ma wone ga me banga ko ne fuka yede Somado ye abu kumana Difference something Kana ai dan so anigo anja ni ko baba dinishu antara wa mena tugule wa nen dirin ne tan terle mura bu be nami manda mi wa go dire ko no te na ba to ne de jam ba ambi son gogoro era la bishina
awɔ ne koko yɛrɛ a bɛ sɔrɔ sɛden o de bi la n'i y'a kɛ ka mɔgɔ sɔrɔ i ma wari sɔrɔ de ka si bɛ taa wula wala ma wula wula a tɛ jate a bɛ kunna n b'a di ma bi a tɛ jate kelen n bɛ tiri jaza n'a ye ka dugukolo jaza n'a ye tora ka ne dɛmɛ a den dɛmɛ k'a bɛɛ jaza n'a ye ne de ko ten n b'a di ma bi la bɔn n'i fɔra ko wala bi la i ka n ba yɛrɛ wala wula ne tɛ n fari man di na kosɛbɛ ne yɛrɛ tile duuru n dalen farigan na n yɛrɛ da jaw ka bɛn ne bɛ sa n bɛ saya n'a bɔ la n bɛna tile ka saya wala ne ka saya la wa n'an ma min fɔ a tɛna fɔ yɔrɔ la tuguni quoi. A fɔra ko ne de taara don kaso la a nana filɛ mɔgɔw tilala k'o fɔ mɔgɔw bɛ weleli kɛ yɔrɔ bɛɛ kan a ka sɛgɛsɛgɛ ɲɛnamaya la kama bɛ janto la kama min ka mara sa dɔn o kɔfɛ an bɛ sigida min na wurula n kɔ ko fo ka ne bɔ yen a jaabi baba turala kalanden bɛ baro la halisa o kama n b'a dɔn suma kalanden ne kuma k'i la i tɛ se ka ko fɔ kuma ka gɛlɛn bɛɛ ka hakɛ to baba su in na bɛ nin bɛɛ jansa ka daminɛ karamɔgɔ la karamɔgɔ su ni karamɔgɔ ɲɛnama ye min bɛ kɛnɛ kan yan fɛn fɛn nana hali min ta nin bɛɛ jansa y'a di yan baba n bɛ gɔnifɔ bana n bɛna fɛn dɔ d'i ma ni mɔgɔ mɔgɔ y'i juguya diɲɛ kɔnɔ ne karamɔgɔ y'a di ne ma a garisɛgɛ bɛ fara i ta kan. Damele kumuna. Nintal. Nega namere sigi somale abu la alifa buguni na abu wulika. Abu kulwali. Ale ka fona juro ko kono ye ko damele. Fado mana jamba diri ga niya kono. Ni e samana sengela soro ko bana ka ko do sunu na ma. O ko ko mu be farela. No ma farela. Ko ga hera mi soro. Ko ba farela hera ko to ya. Somale abu barika. Katro bone dira juro ko kono ye wa ka. Barika ko ina ta. Samta tulana ta ne nunga. Niga namre digi ali ture la. Muriba buku ali ture he wala kan ni barika. Ali sini to go mana ja yamana wanci ko na dirisa. Ibi television mi so na si ko na no television ko ma ko bora ali bulo. Sigi tabale mi ga wa bisa ba ko dina juro ko kono ma ko mo sigi si bona ka tiela je kan de so parabole ki la do ma ka so ko dili
Kapakura nyina mo dira dira bakura kama ali ture bulo dirisa la hum mana ga ngol ne fina ni ben ne mri ko ya wacha mana ne musandu ka falai danga baba wule baba ka kala ne wule ka ci tambi musandu kono sama sa be wala sai la ma wala musandu so ma da batise kande wule ga sai la ma wala dunya gande ne wule ne na di lamla ni mana ga ti ya kula be be ko do ni ma ga politique kula sabu mana ga kula ko la ga do fo sabu mana ga ko ma ko kula ga do fo sabu mana ga yiri ko kula ga do fo amana ga ala ko la fa ga do fo amana ga ta bi so ko ga do fo so ma check di mo Soma dina ba befu kana ba befu mo boni ba ko banye kana wura bangaro na ma bela jilefu je nyina maya ko to ke de lole boloni do be video re be fale min be politique ma ko wi na mo woni no da wala wuro di chama mare na chama mayi mais ni ko woy mo way na ni mo mayi ni yere je voilà donc il faut baba ina san koni doni ni an donné san brado yani ka bo bi masa ka se san wora wora bangaro ma imana miye mo ni fiala ai ane terala baba o de tien note bisun na nere mana bombe mo fi baba ngalo parce que meuro ni na sisa mi me nyera ni namba wallahi ini ne am me jogo donné mais mbolo to farida bishu ina ni wallahi men na baga bela jeli baba men ti soya mba ni fe soro bugudala ni ga soro bugudala ita sombe bugudala war buro fe bela jeli bula karamo ya be am donc amana mi ti fene ambo de ma bu kono yeno mais to na tebe min na le kabakuru wari ama ale fu a kurunja jayana kurwar ga jane ko ga jane donc amba fu ka kurunja ka kramo ba sibi fu ka kurunja mo won na bi baba ba bela jini fu bor ba fene fu non vraiment nere woni le téléphone na ka ja ko ga ja ba fu ale ni ay ba fu tigi ne mufu u bargada baba ne bolu ni son shuina wallahi ne mana je waro warde ma baba shuina ils sont terre mais ba ni ne so ko kono ils sont ne be pour konna na be pliga dai mana bla mo ko besila o wanto denia ko ga cha ko kana ida so ni ko dije ko bela de ne ga to cameraman mi bola abi jakana ay sige mi ga teme ko te da yanga se ay sige mi ga fana ko te do aka gele ya dai miliardaire da man million da ma te mama ni ma kuna jana bora salme yoro ka tas abidjan na dona abidjan ni ma kuna jabe cameraman shini ma masko da da ko ni wala na to la bora kana dirisa le ne ma ngone vie ki ka so wala ma ngone vie ka to sa na ka to ko lo wotana me faka do isi le masoma afra na to le banyo na to la ya je yini me fe ko do na bari na mo be ti ya na e bolo bari boy mana sisa wala ina ko da zaira wo tra mo baba nyode ki kuma kono nkara mo gede be ya famia sawo sawo bankaro ale de benna ya famia donc dalu ne bola ya kata bere duli ale no fe donc je ko ba shakwa billahi baba mo woni murabu ya kasan chama ke isigile me ide jena daga fen fo la mi fengele mite a terige ko ga chakwa ya fam bina ya nga dugulo ta amana min diam shini wallahi sura bu wono baba ami no blasira nyena ma ko
jigiya fɛn dɔ ko jigi ka fisa domini fa de baba wallahi billahi bin doni jigi kɔrɔ yani ŋa saya cɛ wari tɛ n bolo dɛ mais i mana se ne ma ko o ko la ka taa ka karamɔgɔ dugukolo to yen n tɛ siran o la wallahi tigi ye ne bɛ tigi ɲininka tigi sa bɛɛ tɛ tigi fana dugu fɔlen tuma ne yen nɔ tigi sa bɛɛ tɛ tigi ye dɛ kɔmɔdugolo ka taa dugukolo bɛɛ tɛ tigi ye dɛ kɔmɔdugolo tigi n'o la tigi sa bɛɛ tɛ tigi ye dɛ banamɔgɔ saga bɛ tɛmɛ la saga bɛɛ tɛ tigi ye o tɛ bila bara kɔnɔ n teri n b'o bila n pɔsi la dɛ kɔni ko in ya bara bɛ ko caman lakari i ma tɔnɔ lamɛn jugu tɛ bili numu la togola ko bɛɛ tɛ tigi ye sama tɛ ka tigi numu la tigi ka bali ka tigi la ni ko ne sera yɔrɔ ye sulubo yɔrɔ ye tigi ye dɛ ka tigi ya mɔni bɔ kɔnɔ segu ma a segu bɛ ye tigi ye dɛ o tu sangare la ye o ne la tigi ye i ma la sama ne tigi la dɛ o ne la tigi ye dɛ magande bɛ ye nin la sɔnni ka tɛgɛ ni ka tunu kama